Ne m'a fɔ a kana to ka ne ka bɔrɔ ɲumanw ta ka a kɛ binkala ye. Binkala wa? Nin ye malo bɔrɛ de ye tan, malo de banna. Cogo di la, o tuma a b'a daji de k'a min wa? Ayi, an b'a daji de k'a dun. Ee Saka, kuma caman nege tɛ ne na koyi. Taa malo ɲini ka di ne ma, ne ka n ka tile tobi, i y'a mɛn wa? Taa malo ɲini ka ne ka n ka tile tobi dɛ. Tile gannen don wa, n'a ma na joona yɛrɛ, i yɛrɛ bɛ n'i ka daga sigi k'a tobi. Wa da i yɛrɛ, ne tɛna tile yɛrɛ tobi. I bɛ taa malo ɲini ka na tila ka na tile yɛrɛ tobi, i y'a mɛn wa? Awɔ, wa ne tɛna muso baara foyi ka du kɔnɔ, muso baara fɛn fɛn min kɛ, e de bɛna a kɛ, i y'a mɛn wa? I tulo bɛ n na? Ayi, jɔ sa. Ee, o tuma sira tɛ de? Sira don kɛ, ni sira don ko ne ka mun k'o la? Wa ne ye mun fɔ, i b'a kɛ ten de koyi. Taa malo ɲini ka na n ka daga sigi joona. Ne ko ne bɛ e ɲininka, ne de ye e furu wa, ou bien e de ye ne furu? Ne mago tɛ furu la koyi, o furuko fɛ tɛ se wa, i bɛ taa malo ɲini ka na n ka daga sigi, o y'a mɛn wa? Ni ne ye mun fɔ, i b'a tɔ di ma, ne ko n ka baara min kɛ, i b'o de kɛ. Wa bi tile la, i b'a kɛ saga saga de, i tulo bɛ n na? Ɔhɔn, wa taa malo ɲini sisan i ka na n ka daga sigi. Kuma caman nege tɛ n na, taatɔ filɛ nin ye. E Saka, Binta don. Jara, Ah, kɔri baasi t'i la? Baasi foyi tɛ yen. Nba. Nba. Kibaruya jumɛn bɛ yen? E cɛ, kibaruya jumɛn tɛ ko ne na min fɛ, an bɛ se ka te dɔ min. Te yan? Ah. Ee, nka an ka to so kɔnɔ, an bɛ taa bin dɔ kan ka na. Bin kan yɛrɛ? Awɔ. Ah, ne ko sira bɛ yan. Sira bɛ yen nɔ, a bɛ yen. Sira bɛ yen? Awɔ, a bɛ yen. Ah. Ee, e bɛ taa min? N bɛ taa min don ka foli bila sira la dɔrɔn ka bɔ. E na mɛ ne de nɔfɛ, o ye nana sira ma. Ee terikɛ, mɔgɔ terikɛ kɔni muso kɔni, o ye muso ye. O ko ɲagaminen ne to an ka taa. A to n ka A to ayi, a to ne nana kuma n'a kɛra, i bɛna fo n yɛrɛ ɲɛna. Awɔ. Ne bɛ taa. He he, Saka, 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 ne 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 ne. Nita, Nita, i bi ka ta. Nita, eh, ne bɛ kuma caman nege tɛ, Nita bɛ. An ka taa yan fɛ. Ɔhɔn, yan fɛ. Na sigi yan. Nin sigi bɛ nin. I tɛ labɛn yan nege tɛ na yan dɛ. Nin fɛn ta. Nin ninnu ta. I teliya fɛ. Nin sigi yan fɛ, nin sigi yan fɛ. Nin sigi joona. Sɛbɛnminɛ ta. Sɛbɛnminɛ ta bɛ nin. Teliya fɛ. E Saka, i teliya koyi. Ɔhɔn, i b'i ka minɛn ninnu ko fo k'u jɛ. N'i tilala daga in fɛnɛ, i ka daga in ta k'a ko k'a jɛ tiɲɛ. I b'i bɛ Saka, ni e de don, i b'i bɛ nin. Minɛn sigi la kaw. I b'i bɛ nin. I t'a dɔn ka si ta sigi la kɛ. I teliya i k'a bɛɛ ko k'a jɛ. N y'a faamu. Aw jɔ, n bɛna n sigi. I ka sisi sigi. I teliya joona komi ni ɲɛ b'i la. I teliya ka sigi. Ɔhɔn, minɛn ninnu ko joona, i yɛrɛ bɛna n ka sisi ta k'i sigi la kaw. Teliya fɛ. E Saka, teliya bɛ ni e de don, teliya k'i ka minɛn ninnu ko k'u jɛ bɛ. A teliya bɛ a teliya minɛn ninnu ko joona bɛ. A teliya min kɛ e kɔnɔ. Mɔgɔ ka jɛ dɛ. I teliya fɛ bɛ ni Saka. I Saka, minɛn ninnu ko ka jɛ dɛ. Ayi, ne kɔni ne da foyi tɛ dugu in ko la bilen. Ɛɛ, n'a fɔra dugu in mɔgɔ ɲɛnamaba yɛrɛ de ye ne ye, n'a fɔra ko ne yɛrɛ ka muso de kɛmɛ ka ne bila minɛnko la, ayi, dugu in ko kɔni, ne kɔni da foyi t'a la bilen, ne n sen bɔ a la. I da kɛra dugu in ko la, i da ma k'a la, foyi tɛ se ma. Ne ka minɛn ninnu ka ko ka jɛ dɔrɔn. Nin yɔrɔnin ma jɛ, sigi yɔrɔnin k'a tigi yan ma jɛ. Nin yɔrɔ in ko a ma jɛ. Teliya fɛ bɛ. Saki, teliya koyi. Ɛ, n'a fɔra o ko ka muso furu o ka na o ko e yɛrɛ ka o mara, ɛ, o de na bɛ ne yɛrɛ mara. Ayi, ne kɔni nin ye ne ka ko bannen de sa. N'i y'i mara, ni min mara, foyi tɛ se ma. Ne ka minɛnw ko ka jɛ dɔrɔn Saka. Wa minɛn ninnu tɛ ka jɛ ka ɲɛ dɛ. Tila i ka dan fɛnɛ ta i k'o ko. A fɔra ko cɛ bɛ taa ko wa? Cɛ bɛ da ko, cɛ bɛ da ko fo k'a jɛ. O yɛrɛ de bɛna dan ko di. Teliya fɛ bɛ nin. U kana na jɛ dɛ. Ee, Ala ka bon. Ee Saka, teliya bɛ nin. A kɔnɔ ko k'a jɛ dɛ, a kɔnɔ ko k'a jɛ dɛ. Ɔhɔ. Ji kana kɛ n na dɛ, ji kana kɛ n na dɛ, wa o sɔnna ka ji. A ni tile. Aba, Musa. Ah, ça. Kɔri baasi t'i la? Baasi foyi tɛ n na. Nba. K'a ɲuman min. K'a ɲuman foyi tɛ n na. Cɛ, i bɛ minɛ ko la bi dɛ. Ii, walayi koyi. Mun? Sirakɛ. Mun b'a la? A tɛgɛ de bɛ k'a dimi. A bolo de bɛ k'a dimi. Ee, ayi. Cɛ ni muso kɔni cɛ kɔni, ni muso ma kɛnɛya i bɛ ɲa a ma de k'a tunu, a bolo de bɛ k'a dimi. Ee, walayi o ka ɲi, o ka ɲi yɛrɛ. O diya ya. Ee, walayi o ka ɲi yɛrɛ. Yeah. Kibaruya jumɛn bɛ yen? Non, kibaruya juguman tɛ, n ko nana don bon ɲini, an bɛna ziga fila fila nɔfɛ. Ahan. Aa, o Hi, ɲɛna. baro tɛ kɛ yan Musa. E nakun ye mun ye yan nɔ? Siyaka, e ko ne bolo bɛ ka n dimi, mun bɛ ne bolo la? Han? Mun bɛ n bolo la kɛ? He Musa, n'i nakun ye baro, baro tɛna kɛ yan nɔ dɛ. Tɛgɛ ci la, baro tɛ kɛ yan dɛ. Ou bien n'i yɛrɛ b'i sigi ka minɛn ko, Siyaka ne bɛ baara la bi. Wa muso baara ne b'a bɛɛ kɛ du kɔnɔ yan nɔ. Ou bien n'i yɛrɛ b'i sigi ka minɛn ko, i y'a mɛn wa? Ne ta ma s'o ma, ne bɛ taa. Musa. E muso, e muso ka farin dɛ. Ayi, ee, a ma kɛnɛya de sa. K'an bɛn dɔ wɛrɛ. Ahan. Ee, k'an bɛn dɔ wɛrɛ, an bɛ bɛn. N y'a faamu. I sigi ne ka minɛn ninnu ko koyi. I taa yɔrɔ la bi. Baara o baara bɛ yen, e de bɛna a bɛɛ kɛ. E labɛn, an minɛ b'i la. I teliya ne ka minɛn ko fɛ koyi. E ka ne malo i k'i yɛrɛ sɔrɔ sa. Ni k'i malo, ni m'i malo, ne ka minɛn ko i tɛ taa yɔrɔ si. Baara o baara bɛ yen, e de bɛna a bɛɛ kɛ. E, n tɛ kabako ye. Musa ba filɛ nin ye, o da ka bon cogo min na nin ye, o nana ye ne ye nin na. Dugu bɛɛ bɔ nin kalama sa. Musa ba da bonyana, Musa ba da ma bonya. O bɛɛ de b'i bolo, teliya ka ne ka baara kɛ koyi. Ɔ, e ni Musa ba tɛ, a bɛɛ tɛ kelen ye. A bɛ cucu fila min a nɔfɛ ten dɔrɔn. I teliya ne ka baara fɛ dɛ. Eh, walahi, ni kun y'a fɔ ne ma ko Musa b'a sɔn nin ma. C'est à dire que ne tɛ sɔn wa. E, i ja Siyaka da bɛ mɔgɔ ka fɛn na pele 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 pele, i ja a muso de b'a bila baara la. Walahi, ne ni kuma kɛ ne ɲɛna. Ne kun tɛ sɔn fiyewu. A bɛ karisa a kɛ tan dɛ, karisa muso a kɛ tan dɛ, karisa muso a kɛ tan. I ja a bɛ ka kɛ muso yɛrɛ ka jɔn ye du kɔnɔ. Walahi, ne ni kuma kɛ. Ne kun tɛ da la fiyewu. Hun? K'i bila baara, muso k'i bila baara la, o tɛ jɔnya ye. Aa, ji danna. Ne bɛ taa quoi. Komi n y'a fɔ cogo min na, don wɛrɛ an bɛ bɛn. Ne sɔnna o. Foli b'i la, ne ka taa minɛn bila, i tɛ minɛn bila yɔrɔ la, tɛmɛ i ka bila i ka t'u bila sisan sisan, i teliya fɛ, an ka taa i ka t'u bila joona. Sira de sira. E sigilen nɔ. Kɔri baasi t'i la? Kibaruya jumɛn? E kalabajɛ nege tɛ ne na, e tilala i ka baara la. Ayi, baara bɛɛ banna pewu. Tilela mɔnna. O mɔnna, n y'o kɛ fago yɛrɛ de. Sira de sira. Ne ko, sira ne bɛ ne ɲininka o. Fɛn in a bɛ ban waati jumɛn la? O ye mun fɛ, kalabajɛ nege tɛ ne na dɛ. Mais e kɔni b'a dɔn sa, cɛ kɔni ka baara tɛ nin ye sa, e de ka baara ye nin ye quoi. Han? I ko de ma kuma ye dɛ. Ne ka baara wa, i bɛ na de koyi, ban kuma yɛrɛ tɛ na. I bɛ na fɔ mun? E ma fɛn kɛ yɛrɛ, i bɛ na de. Sira. Est-ce que i b'a dɔn? Cɛ ni muso cɛ nin man ɲi sa. Est-ce que n'i tora ka nin kɛ, denw yɛrɛ bɛna barika sɔrɔ cogo di? Den wa? Den ma sɔrɔ fɔlɔ koyi. Den ma sɔrɔ dɛ. Sɔni denw ka sɔrɔ, n bɛ nin de k'i la. Ɔ, o man ɲi o. O denw tɛ barika sɔrɔ o la dɛ. Han? Ne ye nin bɛɛ da ne kan sisan, o denw mana na o tɛ barika sɔrɔ, o man ɲi o. Ko barika ko wa? I kɔni ma kuma yɛrɛ, i b'a ladi. Den yɛrɛ kana barika sɔrɔ. Fɛn sira, i bɛ fili la, e m'a faamu. Walayi e m'a faamu. E ka ne lamɛn. N bɛ k'i lamɛn. E ka ne lamɛn. N bɛ k'i lamɛn. Cɛ ni muso cɛ, furuɲɔgɔnya la, nin ko ninnu man ɲi. Han? Nin ko ninnu man ɲi fiyewu. Ala yɛrɛ tɛ sɔn nin ma fiyewu. E bɛ ka mun da ne yɛrɛ kan, hali finigosila t'a da fini kan, n'a y'a da fini kan dɔrɔn a bɛ fara. Ya ni yɛrɛ man di Ala yɛrɛ ye fiyewu. Han, n b'i deli bani, nin ko ninnu dabila bani sa, i k'i ka baara kɛ, kana ni i dayɔrɔ changer bani sa, i m'a faamu wa? E sɛ, n y'i ka kuma mɛn koyi, ne yɛrɛ tun bɛ fili de la. Oh ya, ah. Ne yɛrɛ tun tɛ k'a faamu fiyewu. O y'a faamu sisan. Nka i b'a dɔn mun dimi bɛ n na? Bile de tɛ n kɛrɛfɛ dɛ, n bɛna mun kɛ k'i yalo ka bɔ n da la? I sigi bɛ nin. E déjà de wuli ka taa n ka baara kɛ, wuli ka taa so kɔnɔ furan k'a jɔ, sɔ ma furan k'a jɔ, i t'a furan k'a jɔ, i ka wusulan filanan in don. Wa i kɛ n ka dilan dɛ, n bɛna tɛn da. I kana da n ka dilan kan dɛ, n'a ka di k'i da duguma ou bien k'i da dɛbɛ kan. Filanan ci la, wuli joona. E teliya ka wuli koyi. Alo, karamɔgɔ don wa? I ye karamɔgɔ, i ye fura min di yan karamɔgɔ, fura in ka ɲi kojugu. Wa n y'a k'a kɛcogoya bɛɛ la. Saka kɔni a Saka kɛra ne sago de ye. Ni ne ko fɛn fɛn Saka b'o kɛ. Ne y'a bila fɛn fɛn la a b'o kɛ. Saka kɔni kɛra n ta ye koyi karamɔgɔ. I ni ce karamɔgɔ, Ala ka barika don i la. N'e tun tɛ Saka tun tɛ kɛ ne sago ye. Ala ka barika don i la. Aa Jara, i t'a dɔn ko f'i ye. Ne taara Saka de fɛ o don. Ne taara sɔrɔ a muso de bɛ k'a bila baara la, o m'a bɔ dɛ, ka tila ka biriku dɔ ta k'a ba dɛmɛ bɛɛ si. I ja na ka na sigilen to, a bɛ ko fɔ ye cɛ, u muso tɛ nin k'i la dɛ, u muso tɛ nin k'i la dɛ, i ja a bɛ ka muso ka jɔn sɔgɔ. Ee Musa, walahi. O bɛ se ka kɛ Saka la. Saka. Ale muso de bɛ k'a mara a ka du kɔnɔ. A bɛ k'a mara a ka du kɔnɔ. Ale de y'a muso furu wa ou bien muso in de y'a furu? Aa, a bɛ sɔrɔ ten, muso bɛ k'a furu kɛ. E cɛ, o tɛ se ka kɛ ne jarakɛ la, n'o kɛra ne na, ne m'a fa ka sa. Ayi ayi. Est ce que i tɛ ne yɛrɛ de to yen, ne ka taa, ne bɛ taa, ne bɛ taa Saka yɔrɔ la. Kuma kuma ayi sa. Ne bɛ don e k'i sigi bɛ. Cɛ Musa, cɛ an kana nin ko dɔw bila ka sigi sa. N'a fɔra ko an ni Saka de ye teri dugu kɔnɔ yan nɔ. Ni ɲɔgɔnna ko suguya bɛ se ka k'i teri i cɛ ɲɔgɔn na dugu kɔnɔ k'e yɛrɛ bɛ se k'i E sigi b'a kalama, ne taara ko n bɛ taa Saka nɔfɛ. Ayi, ne tɛ nin ko ninnu na sa. A ye n gɛn, a ye n gɛn, a ye n gɛn ko ne bɛ na k'an fila bɛɛ nafigi, i ka muso ka fari ta, k'an fila bɛɛ nafigi, ko ne ka bɔ u ka du kɔnɔ. Ee Musa, ko ne ka bɔ, a ma ye ne yɛrɛ bɔra, ne ko n k'a ka ɲi, n ko dɔ wɛrɛ n k'an bɛna bɛn. E kun kɛ ne to yen bɛ, ne bɛ taa furu ɲɛfɔ muso ɲɛna. A ɲɛ bɛ sɔrɔ n'an bɛ ka taa, n'an bɛ taa an bɛ se. E nana jɛ denw bɛ barika nin cogo la cogo. Ayi, o tɛ barika tiɲɛ, o tɛ barika. E n'a mɛn ko cɛ k'e mara, mais muso de bɛ n'e mara. Aa, a kɔni bɛ k'an kɛ, Saka ta kɔni bɛ k'an kɛ. Wa a bɛ ka ko d'a kan, jɛman don o don, n'a m'a bila tobili la, a b'a bila minɛnko la. Ni ja n'a y'an sigi tan, an bɛ baro kɛra tan, a bɛ dabarabaya dɔrɔn de an kɛrɛfɛla fɛ. N'a wulila dɔrɔn, n'a donna du kɔnɔ dɔrɔn, ko bɛɛ bannen pewu pewu. O de y'a to don a b'a la ko n'ale pɛrɛnna muso kunna dɔrɔn k'o bɛ girigi girigi n'a yɛrɛ. Kanu don, kanu don, muso de bɛ pɛrɛn, ni muso pɛrɛnna kun, ni muso pɛrɛnna kun, a bɛ taa ka a bɛ baara de kɛ. Ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn a bɛ ka fɛn fɛn ne kɛ Saka la sisan. A bɛ ka taa don mori de kan wa, mun de don wa, ne ma se ka foyi de faamu. Mais n bɛna mun f'i ye, an ka ko in, an ka ɲɛɲini diɲɛma jɔlen na quoi. An ka ɲɛɲini. An k'an den ka Saka ɲininka nin ko ninnu na. A ni ko ten. I y'a mɛn? Nka ne ma taara n'a bɛ sɔn ka jɛya o. Parce que a da ka di cogo min na, n'a y'a sigi an cɛ la. Mais e kɔni taara sɔrɔ minɛnko la kɔni. O t'o ye pewu. O ye k'a to yen. Muso kɔni, muso tɛ se ka cɛ mara. Muso tɛ se ka cɛ mara cogo si la. Musa, e sigi b'a la. Saka fana ma taa muso ta nin ye. Aa walahi o ye tiɲɛ. Fɔlɔ fɔlɔ la, laada tile la, muso tun bɛ ɲini, baliku tun bɛ muso ɲini u denkɛw ye k'a sɔrɔ hali yɛrɛ tɛ fɛn caman kalama. O b'a sɔrɔ u donna yɔrɔ caman na ka yɔrɔ caman woloma. O tiɲɛ dɔrɔn. Mais sisan furu kɛ mɛ mana muso ɲɛgɛnna ɲuman ni mun ye dɛ, ou bien an ye teri ye dɛ, an ye jɛɲɔgɔn ye dɛ, e bɛ sin ka t'i balo la ten. Ne b'a dɔn muso teritɔ ka ca bi bi la. A ka ca. An ka gɛrɛ baliku la, u ka sira ɲumanw yira an na. Nin yɛrɛ y'ale musoya, sira y'ale musoya. Depuis Saka yɛrɛ taara nin jira nin na don min na, a ko Musa, ko Musa, ko muso filɛ, walahi ne ma sɔn. Parce que depuis ne ye muso in ye, depuis ne ye muso in ye, ne hakilila kɛra fila fila ye. Ne ko tiɲɛ yɛrɛ la, aa ko n ka cɛ, est ce que nin ye muso ye? Nka a bɛ se ka kɛ an ka taa woro bɔ a nɔfɛ. O mɔgɔ nakali a b'e da gosi. A b'a da, n ko a da de ka di ye. Non. Ah bon, an ka jateminɛ hali bi. An ka jateminɛ. An ka maakɔrɔbaw la. Walima n'a ma ɲɛ, an b'a ɲɛɲini, an bɛ filanan don. O tɛ, a balimamuso de tɛ. O de b'a e ma kuma in faamu, a balimamuso de tɛ. Ni ko ten, ni ko ten, an b'a ɲɛɲini. Cɛ kana don muso ka ten sa. Awɔ, fana ye tiɲɛ. F'i ka ko dɔ ɲɛɲini ka sɔrɔ ka O ye tiɲɛ, o ye tiɲɛ. Cɛ, an ka maakɔrɔbaw lamɛn furuko in na, n'o kɛra ko caman bɛ ɲɛ an bolo. Sa kɔni y'a kɛ dɔrɔn ko a ka di n ye dɔrɔn, an ka taa woro bɔ a nɔfɛ, a y'a ko ninnu de kɛ ten. Nka i yɛrɛ ko ten, Jaraka, i yɛrɛ ko ten, an b'a ɲɛɲini di ɲɛma joli la, sinon a ma nɔgɔ dɛ. Saka. Naamu. Bon, n'i y'a ye an y'i wele, baasi tɛ quoi. N y'a faamu, Ala kana kɛ baasi ye. Voilà, parce que n'a fɔra an ye teri ye dugu in kɔnɔ, kuma caman caman bɛ ka fɔ i ka du kan. Bon, ni ko min fɔra e ma i ka du kɔnɔ, déjà an ye teri ye ka ban, i b'a dɔn an fana m'an ta ye o la quoi. Ɔ, n'a fɔra an lamini bɛɛ lajɛlen, k'a daminɛ disɛti, Kanabugu, Musa wɛrɛ, Nalabajan Kurani, Kɔlɔdugu, 20 ninnu bɛɛ de y'an lamini dɔ ye. Mais ni ɲɔgɔnna ka dɔgɔ, n'a fɔra k'e ka du kɔnɔ i ni muso tɛ bɛn na quoi, ko muso de bɛ k'i mara du kɔnɔ, o bɛ se ka kɛ cogo di? E teri de y'a ye, e b'i dogo an na mun na? Teriya in dun filɛ nin ye, a ma daminɛ bi. Ou bien n'an bɛ muso in, i bɛ muso in bila ka taa fɔlɔ, an bɛ dɔ wɛrɛ ladon. I bɛ se k'a bila déjà, i bɛ se k'a bila ka taa ne fɛ yen nɔ tile 2 ou bien kalo 1 ɲɔgɔn na, n ka se k'a ɲaga fifa dɔɔnin. Ayi, a tɛ bila i fɛ, e bɛ fura dɔn wa? O fura dɔn, walima e tɛ fɛ Saka ka musoko de ka ɲɛnabɔ, a bɛna bila ne de fɛ yen. N'a bilala ne fɛ yen, n'o kɛra, an bɛ sɔrɔ k'a ka musoko ɲɛnabɔ. E bɛ fura dɔn ka segin ne kan. E tɛ fura foyi dɔn. I fura dɔn ka segin ne E tɛ kan. fura foyi dɔn. Saka, ne n'i ka teriya kɔrɔ ni Musa ta ye dɛ, n bɛna mun f'i ɲɛna. N y'a bɛɛ ka N'i ko a ka ɲɛnabɔ dɔrɔn, n bɛ se k'a bɛɛ gérer. N y'a faamu. Hali n'a ma kalo wa tile 5 ɲɔgɔnna dɔrɔn, semaine 1. E bɛ ka da la, e bɛ ka da Jarakɛ la, a tɛ foyi dɔn, foyi, a tɛ foyi dɔn. I ye foyi de dɔn. Non, n dalen don a la o. Ayi, ko t'i ka wa. N dalen don aw bɛɛ la, n y'a faamu. Aw ka kuma. Hakilila kɛ kelen ye. An ka bɛn dɔrɔn, a ka ja semaine 1 dɔrɔn, n b'a ɲɛnabɔ. O to yen, an ka bɛn bɛ nin. N y'a faamu. Ni tugura Musa ta in kɔ, a ti ɲɛnabɔ dɛ. N y'a faamu. Ne dun bɛ kɛ hakilila f'i ɲɛna. Ne ko ten, n y'a faamu. N y'a ka kuma mɛn. N bɛ n hakili jagabɔ quoi. N y'a faamu, n bɛ taa. Jagabɔ wa? Awɔ. Saka yɛrɛ. Ayi, ne ni su Hakili jagabɔ ba tɛ nin ko ninnu na sa. Ne ni su kuma ɲɛnama fɔra. I ti girin ka a essayer k'a fɔ k'i bɛ jaabi di a la. I bɛ i hakili de jagabɔ fɔlɔ. Bari a bɛ ka kɛ ne ka ɲumanya de kama. Walahi, a bɛ ka kɛ ne ka hɛrɛ de kama. Saka. Aw kɔni bɛ ka N'i y'a kɛ ne hakilila ye dɔrɔn, a fɔ n ka taa minɛnw ta. N y'a faamu. So Awɔ. bile, so lankolon baden. N b'a dɔn, a bɛ ka kɛ ne ka hɛrɛ yɛrɛ de kama. Aw mɔgɔ fila kana aw sigi, ne sigi m'aw cɛmancɛ la, kana kɛlɛ ne yɛrɛ muso nɔfɛ, o ye ne ka hɛrɛ ye. Walahi. O kɔni o ye ne ka hɛrɛ de ye. Nka n y'a faamu. N'Ala sɔnna ma, an bɛ tila ka ɲɔgɔn ye. I y'a faamu? Ah bon, kɔfɛ n bɛ se yen dɛ. N y'a faamu, problème foyi t'a la. Ayiwa. Jaraka, an ka to yan. Musa, e tɛ mɔgɔ ka ko ɲɛ ne fɛ. N bɛ ka n ka ko datilen, i bɛ ka tila k'i ni i popo ka don o ko senkɔrɔ. Ne tɛ nin ko ninnu na dɛ. E fana ti bɛrɛ dɔn sa, e ti e ti e ti fura bɛrɛ dɔn. I ma ye, muso ma se ka ne mara fɔlɔ wa? Ka n'o kuma ninnu fɔ. An ye ta ye, an ye ta ye. An ye ta ye. An ye ta ye. Saka. Hey, Saka de ko don. Saka. Saka, ne yɛrɛ tɔɔrɔlen don bi. Ne tɔɔrɔ mun na? Dɔnkili yɛrɛ dɔ da n ye dɛ. Ee, bi ta o ya dɔnkili yɛrɛ. O tuma e y'a mɛn ko ne ye dɔnkilidala de ye, ou bien ne y'a mɛn ne ye kasɛti de da, ou bien ne ni Jɛnɛba Segi de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Hey, Saka, dɔnkili da ne ye koyi. O foyi tɛ se ma. I bɛ dɔnkili da, o t'a da. Awɔ, n y'a faamu, mun na? O bɛnna. I teliya sa, Saka. Dɔnkili jumɛn ka di ye? Dɔnkili da dɔrɔn. Woro nalen ni. Hey, Saka, Saka, Saka de ko don. Mun wɔrɔ y'o ye? Ɔ donc Saka, i bɛ filanan ko de la sisan kɛ. Joli ne ye cogo di la? Ɔ, mun wɔrɔ nana yan nɔ? Musa yɛrɛ ka dɔnkili de tɛ yan, ko woro nalen ni. Ɔ, o bila i ka dɔ da, woro tɛna na yan nɔ. Woro foyi natɔ tɛ yan nɔ. N y'a faamu. O bɛ ne layɛlɛ, u ka ko ninnu bɛ ne layɛlɛ. I ka ko jumɛn? A fɔ Sira ka ko de b'i layɛlɛ. O bɛ ne layɛlɛ, Sira ka ko ninnu bɛ ne layɛlɛ. O bɛ ne layɛlɛ. U ka parfum kasa nɔ, Sira ka parfum kasa ninnu bɛ ne layɛlɛ. Ayiwa. O bɛ ne layɛlɛ. O bila i ka dɔ wɛrɛ da. O bila ten. A bi ban, a bi ban. Eh, Saka, mun bɛna ban? Mun bɛ ban? Mun bɛ ban, Saka? Ne Jɛnɛba Segi ka dɔnkili de. N'i ko ne ko baara bɛ to ni baara tɛ koyi, hali sini i bɛ tobili kɛ, wa sinikɛnɛ i bɛ tobili kɛ. Nin baara in batɔ tɛ i bɛ nin de la sa. Nin tɛ ban dɛ, o bila ka dɔ wɛrɛ da. I teliya ko i Saka. E nin ne cɛla kun ye peace ani love dɔn. Peace ko in to yen ko i Saka. Dɔnkili da bɛ nin peace ko in to yen dɛ. Ɔhɔ. Dɔ wɛrɛ da. Saka i teliya koyi. Teliya bɛ nin min k'i kɔnɔ. Armée Mali an jigiw de b'aw kan na siranna an jigiw bɛ waro. Armée Mali o an jigiw de b'aw kan. Mun armée ko ma fa de b'e la. E bɛ sɔrɔsi fin de la na. Ou bien ne de ye armée ye. Ne ye sɔrɔsi de ye wa? Han? Ne ko Saka fa bɛ na wele la Saka han? Fa bɛ na wele la. Ah, Saka. Musa. Ça va? Kɔri baasi t'i la? Baasi foyi tɛ n la. Nba. Nba. Kibaruya jumɛn bɛ yen? Kibaruya juguman tɛ yen. Ahan. Kiya de Kiya de y'an bila ka na. Siso ka kiya? Awɔ. Ɔhɔn. Ko n'a ka sɔgɔsɔgɔ minɛ. Sɔsɔngɔ? I b'a fɔ a ye ko waati in ka gɛlɛn ma dɔɔnin. Ko tile 2 in na ko n b'a ka wari d'a ma. I b'a fɔ a ye ten. Aa Saka tiɲɛ yɛrɛ la. A y'a fɔ k'a gɛlɛn ne ma cogo min na. Ko ne kana n ko don sɔgɔsɔgɔ in kɔ fiyewu ko parce que k'i tɛ juru sara. K'e ka n'i kɔ don a la. Parce que ale bɛ sɔ ne ta juru la. K'a feere. Ka sɔ ta juru la k'a feere. Awɔ. N y'a faamu. I b'a fɔ Kiya ye ko. N'i ko k'i tɛ juru don ko ni maliyɛn na kɔni i ye kojuguba de kɛ. Jamana in yɛrɛ taalan ye juru ye koyi. Ale taara sɔ san maa min bolo. O fana y'a ta juru de la. Mɔgɔ min ye sɔ sɛnɛ fana, o fana ye angɛrɛ juru de ta ka kɛ foro kɔnɔ. Wa o kɛra foro min kɔnɔ tuguni ni sɔ in sɛnɛna foro la, o foro yɛrɛ, o jisɔngɔ yɛrɛ bɛɛ ma sara, o bɛ juru la. O foro fana, o luyelen don, o luye wari yɛrɛ, o bɛ juru la fana. Wa a ye tulu min kɛ sɔ in na tuguni pour que k'a dun ja tuguni, o tulu fana taara juru de ta butigi la. O butigi fana taara juru ta a ta yɔrɔ de la ka sɔrɔ ka n'a feere. N'i ko i tɛ juru don kɔni jamana in na kɔni, i ye tiɲɛni de kɛ dɛ. Wala o butigitigi yɛrɛ taatɔ la tuguni, o fana ye essence juru de ta tuguni ka taa a ta ka na. Aa jamana in kɔni bɛ balo juru de la dɛ. N'i ko i tɛ juru don, aa a kɛra baara ye dɛ. A fɔ a ye, n y'a faamu. I b'a fɔ a ye ko tile 2 in na n b'a ka wari ɲini ka d'a ma. I y'a faamu wa? Voilà, ok. I k'i gɛlɛya yɛrɛ sa. I k'i gɛlɛya yɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ. E kun bɛna taa foro de la? A tiɲɛna n kun bɛna taa foro la. E bɛ ka taa ne ka du kɔnɔ cogo di? Ee nka n bɛ taa. An ka taa. E min ye ta? N fifa n ka sunɔgɔ Saka ye. Tile ka n fifa n ka sunɔgɔ. Dɔnkili yɛrɛ dɔ la dɛ, o ye n sunɔgɔ diya. I da de jeliden ɲuman ni. Saka, jɛn ye jeliden ye. O bila ka dɔ wɛrɛ la. I teliya bɛ nin sunɔgɔ bɛ na n ka sunɔgɔ. Sunɔgɔ bɛ ɲɛ dayɛlɛlen. I mana kɛ ni muso ye, muso farima ye, muso min cɛ bila baara la, o de man ɲi sa. Denw tɛ barika sɔrɔ o la, o man ɲi. An Saka i tilala. O man di Ala ye. I tilala. Hali ye nin bɛɛ bila ne tɛna hakilina in changer koyi. Ne tɛna hakilina in falen dɛ. N fifa joona. Ayi nin bɛɛ b'a kɔnɔ. Furu tɛ yan, nin bɛɛ b'a kɔnɔ dɛ. Nin bɛɛ b'a kɔnɔ. Ne ta ma kɛ baara ye sa. Muso ko kasa ma jigin ne nun na sa. An tile. Saka. Ja. Ouais. Kɔri baasi t'i la? Baasi foyi tɛ yen. Nba. Nba. Cɛ bi yan. Wala bi yan. E b'an ka sira kɛrɛfɛ yan nɔ. Ee walayi koyi. Fo k'a fifa yɛrɛ. N bɛ k'a fifa. Ah, o kumana aw bɛnnen don. Tilani de bɛ k'a tɔɔrɔ kojugu. Tilani wa? Tilani de b'a la koyi, i m'a ye wa? Ko ne ma puturu sɔrɔ wa? Puturu de ma sɔrɔ dugu bɛɛ. N bɛna tila ka taa ɲɔgɔn de. Walayi koyi. Ya, n bɛ k'a fifa o de la. Bana jumɛn bɛ na? I tɛ ka bana nkalon da n na. Bana jumɛn bɛ na? Ne ko e Saka han aw ma fɔ han.